Oh non. Tiens, ça va le tabi. 10h hele sini al bi gerena dunman. Et puis ndonga tiski halwana. Al desanu me ana. Hein? Promotion XX, promotion XX. Wa ndabla ça. Wa kelen diga tan soro, wa fladi ka muga soro, wa sabadi ka. Malmage. Tanantila. Bashfriti. Bashinte. Bashfriti. Aba. Ba. Abengani. Alhamdulillah. Promotion bilba promotion. Jokorba promotion done be. Association done kelen do ka daile malion ye quoi. Surtout awna ñona munu te barala quoi. Donc ni e wa kelen di ibe tan soro. Ni e wa fladi ibe muga soro. Ya fam. Ni e wa sabadi ibe bisaba soro. Ah, voilà. Mais atenya miko sanika wardi iba signer ne yano ka ira ka foko ki wardi donc de même ini de même kan obeta ga dima. Allahu akbar. Voilà. Ah, malmake. Ouais. O kodi ni ndumbi o be dem esiade. Banki ba do level lo ni musa galu la kodi. Voilà. Adabora fantawne kama ko. Ka fantaw de me ko. Voilà. E ba do barate dugun kono. Fendo fene be o gafsa mo mako. Allah war ko hame mo la say nyamem. Ni wori halita bon ebna jolne di folo wakili te ma ho ni ga wakili ndi tan so voilà wonta watanti ba voilà ni wakili ndi ibe tan soro voilà ni wakili ndi ibe tan soro ko sobe voilà wakili on flen bon afle abe signé yane quoi ibe signature voilà ibolone ga ye voilà no anyana ere ne ibado duguni ngono emilo hana bototi wol ma lona han no abe kun tigelaw abe kun tawarba no ibe tansoro nake ne dum possible mambu bismillah war fleni ay man make ne nyala wo wata ite drome tanta godu ne bulla otumo mana kole ba wo munebe neko fane bila we kloko ne bila mame ko ni wa kelen di ibe tansoro atuma ba fenga jolne di ma ne nyala wo wata ne ila mana ko do beje ne me so masa ne ko malo lebe ne tina wa kilundia wata mboranda kono ame nga foko wata ni wa kelen di ibe tansoro ani ibe wata tansoro est ce que kelen do ay no nake mandi yende ne wordima kika wardima ma signé kaban nga signé je yoro ijata fo meti jabi parce qu'il y a signé kaban bon d'accord ne hana be kono donc ni ga wakili sara i tansa i tansuto igame iba awala me duna so kono kana metala worke te tala kana me je quoi yama voilà ante keleo metala worke te kana iga je tuguni ni na sainde voilà ngono yoro ijam ta kuma ke takana nan worwore voilà melmage comme wolon là anga ñokon traga donc i hana sainde i be jouer tant ni ga tant jouer i wakile sto ay voilà non ne tse ga jouer voilà ay non chogorba iko kibita warta ga na i be jouer i jouer ay ne te jouer nani ti he ne te 90 bay 90 a signé wakile undu ma holo wakile undi holo chogorba wakile undi holo wakile undi holo a signé wala kila kan di ma itera wo suki wo bila ay no nete a signé ta signé wanda ko na ta signé yoro ta commissaire ibenga wakele fenedi angata yoro angata non nya fam donc yo jour de wula donc n'entram ne ra bo fa juli c'est juli ne ram tes problème oui peut-être affaire même ko bla non angata ansera commissaire fait na commissaire ante ansera commissaire voilà ante il y a un commissaire on na ba kalama amba kalama muna wala sen commissaire je donne be quoi a gérant a perdu là ne koma kaga wakelenda abe tansoro ale wakelenda ay tansoro ko ale te jeni we ne koma yoro ya ja aka wolemta jabi aka signature le commissaire donc comment ten no feo signature tenia donc ni ga signature why na signature i bolono bla la ka aketa ngada i yara sona ma ko sebentia donc abana do voilà et puis na bena wakele babulo benga ne benga na u bena fenga fo ka papier kala ka bolono kala o ko banin pew donc ibe frege ki ga joli babulo na wakele ba poche ko aga wakele mo ga donc voilà na wakele da ta ga jona aga wakele da ta ke commissaire ne ba ko nga wakele ja commissaire ngame ki ka wakele da ta ke me mo blaki wala ki
commissaire n lamɛn san ne n'a bɛn t'a to ɲaamɛ ma commissaire nin ye kan jumɛn i t'a fɔ bamanankan na bon sisan e ka ne lamɛn ba n lamɛn commissaire nin bila de nin bila de commissaire kuma caman t'a la bilen e yɛrɛ de b'a signer e de bɛ jouer jouer kɔni filɛ nin ye e de bɛ jouer sisan i bɛna n ka wa kelen teliya sisan tɛ kuma caman fɛ i teliya ou bien su t'i kɔ lahara ne ye manamana ko ye ne yɛrɛ commissaire tɔ e ye jɔn ye commissaire ni ma nin teliya nin ye lagala to ye a bɛ sɔn k'an faga ni a teliya ne ye mun ko ye i tɛ nin teliya wari bɛ di jɔn a tɛ d'a ma na n'a ye ne ye mun manamana ko ye tan est-ce que a tɛ jouer ko filanan kɛ ayi jɔ